Bi karidon uti kalo tile 14 i b'a ye k'a fɔ ko Gawokaw fɛ yen nɔ o population bɔra kosɛbɛ ka caya yɛrɛ de ka taama kɛ taama min ye nisɔngoya taama ye i b'a ye k'a fɔ ko laɲini belebeleba 5 o de tun bɛ u fɛ bi taama in hokumu kɔnɔna la a laɲini belebele fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ ko Sevare Gawo ni o distance bɛ taa kilomètre 500 ani kɔ bɔɲɔngo la ko ka fɛɛrɛ kɛ ko ka o sira ka o dilan cogo di mɔgɔw bɛ se ka u ka taa ni ka segin kɛ lafiya ni nɔgɔya kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Gawo kɔnɔna la da la dumuni fɛnw bɛɛ lajɛlen da bɛ ka gɛlɛya kojugu la flambe des prix o da bɛ ka gɛlɛya kojugu ko gouvernement k'a lajɛ maintenant ka se ka fɛɛrɛ dɔ ɲini o la cogo di fɛnw bɛ se ka sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔya la Gawo kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye connexion ye ni o ye subahana mansin internet i b'a ye k'a fɔ ko connexion problème bɛ Gawo yen nɔ a mɛnna u ka laɲini kɔnɔna la u y'a ɲini k'a fɔ ko gouvernement ka cɛsiriw fana kɛ fɛn min ye opérateur minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ se ka kɛ Telecel ye a bɛ se ka kɛ Orange Mali ye a bɛ se ka kɛ Malitel ye olu ka se ka fɛɛrɛw tigɛ cogo min na connexion a ka se ka na Gawo kɔnɔna la u fana ka se ka u limanaw lasɔrɔ u fana ka se ka u ka ɲininiw kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko a la laɲini la belebeleba yɛrɛ o ye force minnu bɛ Gawo nin waati na n'o o ye force étrangère ye i n'a fɔ Barkhane ka taa fara Takuba kan ko tile 3 de dilen don olu ma tile 3 kɔnɔna la olu k'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan u ka se ka Gawo labila parce que olu yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko fɛn min ye lakana ye u jɔyɔrɔ foyi tɛ ka ye lakana sabatili la Gawo kɔnɔna la donc u ye tile 3 di force Takuba Barkhane k'olu ka Gawo bila tile 3 kɔnɔna la nin tun ye kunnafoni telima ye an tun bɛ fɛ ka